bela jelen fo ka bela jelen wala nyuma ye anka donki waru wati sele bi donki waru konna la amina dalo anka jamana fintigila ko olu koni ye wulika joke ni osorla bambachi wale mi fe ka beni ni oye ke wale kata murjan re koni marala wa amina dalo lanka wala konna la ka faroka munu ni olu ye farkulo ni najela ye abe fo munu makere kenala cheka bi maw ni oye jiro kiraw ye wa olu koni bora uka salbo konna la miye ka sekana jiro yira maliden chemana musuma bela jelena wa mbeda ka amina dalo fenla anka wala konna la ka faroka kuna fundila olu yere koni ka so konna la kenala munu me kuna fundila ken yere bara konna la ni abe fo munu mako presse écriture no lu ye seben kilo ye aywa gelami ndonu ka kola ni wati labaina amina dado fenela ka faroka metanka jamana ko ka nanye ki bara mun suro farafina farajala amedu no lu anka wala konna la ame befo ka bela jelen wala nyumano biye tenaye jambi kalo kleta ani woro sambafla ani muka ani saba ina komi anya fotoga mina anka bakuruba konnala mali fintigila ko koniye wulika joba ke osorla mife no oye bambachi do oluka wulika jokera ta masira mi re koni be ke wala aleni murjan re koni ni nyonche akara ka beni karido ye jambi kalo kleta ani duru sambafla ani muka ani saba ka keni sogomala nege kanyeta kononton katabla miniti ta nyona sila wasira mi yere koni be no ye gomitra ke wala ewa o koni siraka akera sababu ye maduru koni nyonashi ewa olu yere koni nimbina krenkenela malidun yere koni fanfe do koni oye wotro bullaye ewa ale ni jamana de na masmolo fokata se minye ewa masaba olu yere koni jogina kojugu ewa malfintikila ko olu ka mani mobile fla o koni olu koni fene chena ibai ka fo fintikila ko olu koni willa no ye sanfe kelecho ye ale yere koni ni duguma kelecho olu bela jelen koni wulika joke yasa minye kasekata dankarike mandina majugunu yere koni na wa anya fo o barade koni sinfe minye mafla ay mobile fla o koni o egela soro wa mata ani duru bamba chuga fanfe mali fintikila ko olu seraka dankarike olula anya fo bi anka minye farkulu nyene je srafe krenken ala ay fo munu mako jide ko law olu koni be uka wulika jo nunu ta ko flana na abe fo mimo ko jiro a ciel ouvert o de kabo ni jido ye uka salbo olu yere koni konnala minye kado dugu konnala jiro abe ketugo di allahini ye jumenye ay wa abe muni na falase mama yasa ka seka oira maliduna olu koni yala nyini ka seka do anka sigido re koni konnala ya damne krenken ala sigida flana o folo mi no kera nyarila ka boy bi utara minye bagaraji abela jele sigida re koni flana re koni konne wa kaseka jiro ka nyefo mawyina munu kuma akme munu kuna ko wale mindo ni oye barbaria wale wa kayira maula jiro fika ke ma hakili juru chani ni wa ma kodonai wa sayga seka ni baran yure koni feneke wa kalamulo munu fene bala kaseka olu fene koni ira maula ni kenenka maba chama kumbeni no jiro tasrafe fukata si minye parkulina je kanumba olu yure fene chama kumekeneka ni baran a chama re koni abela be no ye Seydou Traoré ni bela jele ma wule ko bamana alini aywa ajiro kenjo nyarila commune re koni konna la kenala nga mami no okun kileme ka kenen yere koni ki iduru akoro anyemgoya ode ye Mohamed Sisi chama ma wule ko tupe ale koni kumara mi ye Salifou Traoré ani Maimouna Traoré oluka kuma barala ne nisɔndiyalen ba don ka da kan jido ye farikolo ɲɛnajɛ mi ka bon kosɛbɛ adamadenya kɛnɛya kɔnɔla la o miirina ɲuman de y'a to ne yɛrɛ bɛ judo discipline jukɔrɔma don do kosɛbɛ mɔgɔ minnu cira compétition kɔnɔ la bon jouer de fo dɔ ka gagner dɔ ka battu mais u ka dɔ fara hali bi u ka entraînement kan ka dɔ fara concentration kan combattant fɛn fɛn tɛmɛna minnu cira minnu gagnera ne yɛrɛ ka ye la u bɛɛ de bɛ hauteur la u bɛɛ bɛ se mais j'ai règle kɔnɔna la dɔ kɔni bɛ bati ne bɛ a ɲini u fɛ u ka courage ta hali bi ka dɔ fara a kan compétition nataw la u fana ka se ka médaille dɔ sɔrɔ ka coupe dɔ sɔrɔ. Mohamed Sisi ale ka kuma tɛmɛlen kɔfɛ an balimamuso fɛnɛ ni ale farikolo ɲɛnajɛ kɛla do a kanuba yɛrɛ kɔni fɛnɛ do ayiwa ale ma to kɔ ni ɲɛnajɛba in na a sɔnna min ye ka se ka i fanga ko o fara ayiwa ni o ye ɲɛnajɛ kɛbaw fo ka taa se minnu ye ayiwa a donni yɛrɛ kɔni ta k'i fanga fara olu kan yaasa a bɛ se ka kɛ nisɔndiya yɛrɛ kɔni ye cogoya min na ayiwa o de kɛra sababu ye an ka ɲiningalikɛlaw olu fɛnɛ ye ɲininkali tengu a la Fatumata Jal ni ale ɲininkara Salifou Traoré ale ni Maimouna Traoré kɔni fɛnɛ fɛ a ka nisɔndiya an k'o lamɛn Yeli Vision ka micro la. Bon, akilnam nana ni ne yan no
Seydou Traoré de ci bila ma n'o y'an ka athlète kɔrɔ dɔ ye ni champion kɔrɔ dɔ don ale de ci bila ma k'a kɛlen bɛ ka compétition dɔ organiser yan nɔ ko fédération ka dɛmɛ don a ma ni ye a fana n bɛ foli bila an ka président ma n'o ye Mamadou B Traoré ye parce que ale ka yamaruya de y'a to ni y'a lasɔrɔ a ye nisɔndiyaba de lase ma parce que e nana an ye denmisɛnninw ye compétition na u ye combat ɲumanw kɛ u nisɔndiyalen don a ye nisɔndiyaba de lase ma. Abdoulaye Diadje Jakite ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan fɛnɛ y'a ka nisɔndiya yira ayiwa ani a ka bonya ka se ka o yira kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan wa an y'a fɔ cogoya min na ka fara maa fɔlen filaw kan olu fanga ni Diadje Abdoulaye Diadje Jakite ale fɛnɛ kɔni ma to kɔ a sɔnna min ye ka se ka ayiwa dɛmɛ min ni ale bɛ se k'o kɛ ka se ka o fara ninnu ta kɛlen kan yaasa ɲɛnajɛ in kɔni a bɛ se ka kɛ ɲɛnajɛba ye cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la an ka ɲiningalikɛlaw halisa Salifu Traoré ale ni Maimouna Traoré olu ye ɲininkali kɛ Abdoulaye Diadje Jakite la Yeli Vision ka micro la an bɛ jɛ an b'ale fɛnɛ lamɛn. Compétition jaw bolo tɛ dɛ anw yɛrɛ ye nin compétition tigiw ye parce que anw ye judokɛlaw ye ni judokɛlaw ye compétition organiser ni anw ma ye u kan ka jigin anw na quoi i y'a faamu parce que an ni Seydou depuis initiative ta ko ka judo de proximité kɛ an y'a accompagner a kɔnɔla la i y'a faamu dɔwɛrɛ tɛ judo bɛ taa la offensive là maintenant c'est pour que ka judo gɛrɛ population na fɔlɔ la population de tun bɛ déplacer ka taa judo compétition lajɛ mais sisan judo de bɛ donna quartier kɔnɔ ka na population fɛ yen donc depuis longtemps on a commencé cette offensive là donc quartier kɔnɔ chaque mois an bɛ tɛmɛ quartier dɔw kɔnɔ ka taa compétition dɔw organiser pour que denmisɛnninw judo kanu ka don o la minnu fana bɛ compétition kɛ u ka se ka évoluer ka ɲɛ complexe dɔ ka b'u la quoi parce que n'i b'a kɛ carré kɔnɔ tan souvent stress bɛ k'i la mais i bɛ se k'o stress bɛɛ kɛlɛ quoi donc ça prépare les jeunes cadets ni minnu ka yɛlɛn sanfɛ voilà je pense qu'il y a un clan nin ye judo politique kura ye ni ala sɔnna ma autorité le ministre des sports je l'interpelle le président de la fédération le comité olympique an b'u interpeller pour que u ka se ka judo de proximité u ka k'u ta ye quoi Seydou y'a initiative sɔrɔ mais olu kan ka k'u ta ye parce que i y'a ye denmisɛnninw cayara cogo min na quartier kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ kɛra yen fɛ tugun ɲare la denmisɛnninw cayara nin cogoya de la c'est comme ça que an bɛ denmisɛnnin ɲɛnamaw détecter an bɛ denmisɛnnin fana sɔrɔ minnu bɛ n'u inscrire judo la voilà vraiment a diyara ne a bonya ne ma kojugu félicitations aux organisateurs n bɛ Seydou yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka hakilina in na merci beaucoup. ka se ka judo ka a ta ka bɔ min bɛ tali kɛ an ka salibaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka na yira jamanadenw na sigidaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin ye a tako filanan ye a kɛra min ye ayiwa commune de kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu judokɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ ni ale yɛrɛ ɲɛ minɛlen bɛ Seydou Traoré fɛ di bamanan an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛ a tako fɔlɔ ye ala kana nin kɛ a tako laban ye hali n'o y'a sɔrɔ an kɔni an bɛ filanan hukumu kɔnɔna la a ɲɔgɔnna si caman ala k'o yira an na. Alisa an bɛ to an ka kibaruya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw olu ka kibaruya yɛrɛ kɛ na kelen-kelenna la a yira k'a fɔ san o san jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ ka se ka o ta k'o don kunnafonidilaw ma kelen-kelenna la minnu ni olu bɛ baara kɛla u yɛrɛ ye nka an bɛ ni yɔrɔ min ye o de ye presse écrite ye ni olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ maa min yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye Usmane Daw ye bi an bɛ waati min na a ɲinina k'a fɔ ale ka bureau yɛrɛ kɔni ka wuli ka bɔ yen ka sababu kɛ jumɛn bari san 2009 ka taa 2020 na ka bɔ 2021 fɛnɛ la ka taa 2022 la ayiwa i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔni ye musaka di musaka min ne a kan ka bila kunnafonidilaw minnu ni olu bɛ ka wulikajɔ k'u yɛrɛ ye olu yɛrɛ kɔni ka baara kɔnɔna la nka bi an bɛ waati min na ayisa sɔrɔ kelen o kɔni o ma di kunnafonidilaw ma o yɛrɛ kɔni nana ni gɛlɛya caman ye o de y'a to ayiwa kunnafonidilaw minnu bɛ wulikajɔ la u yɛrɛ ye olu kɔni y'a laɲini Usmane Daw ale kɛlen bɛ ka min ye bureau min kɔni ɲɛmɔgɔya minɛ ka se ka o la wuli ka bɔ yen cogoya min na kibaru b'a jira k'a fɔ san 2009 la miliyɔn kɛmɛ o de kɔni dira kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka b'o la san 2020 ka bɛn ni miliyɔn 55 o dira kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa ka b'o la san 2021 ka na san 2022 la min bɛ tali kɛ miliyɔn 136 la o yɛrɛ kɔni dira kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nka bi an bɛ waati min na wulikajɔ min kɛra sigi min yɛrɛ kɔni kɛra o y'a jira k'a fɔ wa laɲini ye jumɛn ye min bɛ tali kɛ Usmane Daw ni ale yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka kunnafonidilaw ka bureau min bɛ k'o ɲɛminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ wulikajɔ la yɛrɛ n'a bɛ fɔ o ma ko presse écrite privée wa ka se ka ale yɛrɛ n'a ka bureau k'olu bɛɛ lajɛlen nkalon ka bɔ yen nɔ.
an bɛ bɔ yen an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Alizeri jamana kan kunnafoniya kɔni y'a jira k'a fɔ ka bɛn ni kalo nataw ninnu ye ni o bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la mois de mai yɛrɛ kɔni ma Alizeri jamana ɲɛma ni ale Abdelmajid Tebboune ale yɛrɛ kɔni kan ka taa taamala Faransi jamana kan ani Faransi jamana ɲɛma ayiwa olu kɔni ye ɲɔgɔn nasɔrɔ min ye nɛgɛjuru siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la téléphone ayiwa u ka kumalase ninnu kɔni kɔnɔna la a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa Alizeri jamana ɲɛma la ale yɛrɛ kɔni bɛna taa taamala Faransi jamana kan hakilina jiginna Faransi jamana ɲɛma ale de fɔlɔ la min ye taama ye ka t'o kɛ Alizeri jamana yɛrɛ kan san 2022 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka min bɛna kɛ sisan o de kɔni bɛna kɛ Alizeri jamana ɲɛma fɛ ka taa min ye Faransi a bɛna kɛ baarakɛɲɔgɔnya o kɔnɔna la ani ka se ka u ka teriyaw ani u bɛ wulikajɔ minnu na ɲɔgɔn fɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni kolo don cogoya min na kunnafoni bɛ a jira ten ka bɔ yen halisa an bɛ taa an ka jamana ko kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana kan muso jɛkulu min n'a bɛ taa kuluba yɛrɛ kɔni fila la ayiwa i b'a ye k'a fɔ banbaciw yɛrɛ kɔni nana ka na bin olu kan ka se ka olu yɛrɛ kɔni cɛ ka taa n'olu ye ka bɛn ni alamisadon ka taa jumadon yɛrɛ kɔni na min n'a kɛra dugu min fan fɛ o de ye Arbinda ni ale bɛ Burkina yɛrɛ kɔni kɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni alamisadon ye fo ka taa se jumadon yɛrɛ kɔni ma n'o ye janvier kalo tile 13 ye banbaci walekɛbaw olu yɛrɛ kɔni donna Arbinda yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa kunnafoniw b'a jira k'a fɔ u taara bin n'o ye jɛkulu fɔlɔ muso min n'o olu tun bɛ ka taa kungo la yaasa min ye ka se ka taa furaburu k'olu ɲini baloko ta sira fɛ bari ka d'a kan gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ yaasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka o balo cogoya min na ayiwa hukumu de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ banbaciw kɔni taara bin nin kulu fila ninnu bɛɛ lajɛlen kan a bɛ muso 50 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna bɔ u ye minnu minɛ ka taa n'olu ye halisa u ta yɔrɔ kɔni ma dɔn ka bɔ yen an bɛ taa senna dolanci hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ hali Maroc jamana olu yɛrɛ kɔni ma sɔn min ye senna dolanci min yɛrɛ kɔni baaraw bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alizeri jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa olu ma sɔnni min kɛ ka u sen don la farafinna walanba n'a bɛ fɔ min ma ko CAN 2023 sen ɲinɛ san yɛrɛ kɔni ta min ni ale yɛrɛ kɔni kan ka labɛn Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye an ka dolanci ɲɛmaayaso n'o ye farafinnata ye olu fana kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la u b'a jira k'a fɔ min ye Maroc jamana ye olu yɛrɛ kɔni tɛna ye o kɛnɛ kan bari ka d'a kan u ma sɔnni min kɛ ka taa Alizeri a sababu a kɔni a bɔr'o la tasibila an b'o kɛ min ye halisa ka ɲɛsin Elhaji Ibrahim Boubacar Keita an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲin'a la a y'an ko kiti min ala ko nɔgɔya jamana in a tun b'a fɛ ayiwa nka a ka mara kɔni kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman olu yɛrɛ kɔni kun nana an ka jɛ n'a ye k'a fɔ jamana in kanubaba o kɔni kun don wa bi an bɛ waati min na n'o ye janvier kalo tile 16 ye o bɛ bɛn ale yɛrɛ kɔni ka taɲali o san kelen ma o kama tasibila an b'o k'a ye bi ala ka ɲin'a la ala ka lahara sɔn suma ye ayiwa ala ka an bɛɛ lajɛlen ɲakan tan don kɔnɔ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ